Araba février kalo tile 18 san 2026 sunkalo tile fɔlɔ Mali kɔnɔna na jani ale sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fantan ani naani minnu sɔgɔlen don a la a bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma fala ye sɔgɔmada in na an bɛna an da don sunkaloba ko kuma na kuma tɛ a daminɛ kɛra ni fɔnkɔɲɔgɔn damadɔni ye Bamakɔ yan ka kɛ ni kalo ko ye hali bi an na dɔ fɔ o la min ye kayikaw fɛ yen jabɛtitɔw ka bilasirali kuma fɔ olu ɲɛna tomiyankaw olu tun bɛ sigi ka fɔla baara dɔ n'o ye san 4 kɛ u fɛ o kuncɛli baaraw kayi halisa min ye tapa n'a ka maaw ye olu ye wuli ka jɔ kɛ k'u bolo da min ye dɔrɔgu ale birikiden 151 kan maaw bolo maa minnu kɛlen don dɔrɔgu feerelanganaw ye Bamakɔ yan ko Siraba kasara k'a caya kun ye mun ye an ka pont sanfɛ fala ye Panama ale wulila k'i jɔ yaasa mototigi minnu tɛ boli ka sira fɛ k'olu caman salo Premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la sa min ye Dr Abdoulaye Mayiga ye général de division ale ye Union européenne maaw bisimila u ka lasigiden bɛ an fɛ yan Bamakɔ tutigɛbaw n'o ye dubaw ye olu ka ɲɛmaa kura n'o ye jamanatigi ye Titi Ɲare ale ye sen bɔ a kɔrɔ kɔnɔ ka taa Premier ministre fɛ yen min ye bɛnkan min kɛra an ka jamana kɔnɔ ani lasiri min kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra ANR ye o lawaleyali jɛkulu fana Premier ministre olu fana bisimila sɔɔni an bɛna an da don nin bɛɛ la farikolo ɲɛnajɛ fala ye Estade malien ko ani Mamelodi Sundowns de bɛnna i bɛ Sundowns kɔrɔ dɔn tile bin an tɛna tile bin n'olu ye kuma tɛ sunkalo in na an na tile bin n'olu ye ko mun yɛrɛ ko k'u tɔgɔ ko Mamelodi ka tile bin anw ye jɛmannakaw ye fala ye n y'a sɔrɔ Nabi Tarawele la ko anw bɛɛ jɛmanw ye ko ja ko anw ye jɛman dogolenw ye Nabi jɛman tɛ se ka dogo n'i ye cɛsurun dɔ cɛjan ɲɛfɛ a b'i ye n'i ye cɛsurun dɔ a ɲɛfɛ a b'i ye cɛsurun de ta ye problème ye maa surun k'u ka hakɛ to bi sɔn wɛrɛ na nin y'an don ka ye Fala yi Keyita sunkalo tile fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka timɛ ko ɲuman n'a musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ŋaniya de don Fala ye sunkalo ŋaniya de don Ala ka tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen sɔgɔma in na an bɛ sunkalo tile fɔlɔ la san 2026 février kalo tile 18 nanzara jate la bi ye farafin kalo ale tile 9 don fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ yan fala ye sunkalo ale bɛ maa minnu ka hukumu kɔnɔna na o ye silamɛ diinɛ maaw ye n'a ka di ye a fɔ Mamadu diinɛ maaw fala ye nin bɛɛ bi bɛn olu ko u ka taabolo la fala ye nduloma belebeleba 5 diinɛ sigilen don o kan an ka jamana kɔnɔ ani fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye silamɛ diinɛ ye a fɔlɔ ye min ye o ye sahada ye min ye jabaru masa k'a ka kelenbantiya k'o dɔn Mahamadu Rasulullahi k'ale dɔn a ka ciden ye min bɛ se ka maaw lakunun cogo min ka taa ɲuman sira fɛ a filanan fala ye n'o ye silamɛya ye ale jɔsen filanan o ye ka seli u b'a fɔ ma ko salat min ye a sabanan o ye ka jaga bɔ fala ye ni se b'i ye i ma wari min mara san kɔnɔ dɔ bɛ ta o la i ka maralen k'o kɛ ka yatimɛw ni fantanw k'olu ɲɛji cɛ min ye a naaninan ye a bɛ fɔ o de ma ko sawumu n'o ye sunkalo ye fala ye ale de ye a jɔsen naaninan ye a duurunan silamɛya jɔsen duurunan fala ye o ye hijita ye n'a se b'i ye silamɛya fɛn si tɛ yen min ye jagoya ye hali sun n'a fanga b'i la n'a se b'i ye i bɛ sun n'i tɛ se fala ye i b'a to yen n'i bananen fana o fana taabolo bɛ yen wa ɲɛfɔli kɛlen don fana sun yɛrɛ taabolo bɛɛ lajɛlen n'a bato kɛcogo bɛɛ lajɛlen na kunun ko yan an bɛɛ lajɛlen anw bɛ kaloko kuma na fala ye an y'an t'o la an ye Haut Conseil maaw wele u ko anw ma ko min ye bi n'o ye bi tarata in ye fala araba in ye ko ni Ala sɔnna ma ko jɛkulu min kan ka kalo ye k'olu bɛ sigi ko ka kalo ɲini kɛ k'an bɛ se k'o fɔ fala ye anw y'o fɔ k'o sɛbɛn an dalen an da kuma min an ka telefɔni kɛra k'a ti jɔ koyi e kuma min fɔ a ko bɛ cogo di min b'i ka page sanfɛ a ko bɛ cogo di n ko mun kɛra k'a fɔra ko kalo yera dɛ fala an wulila k'an jɔ an fana ye weleli kɛ u ko an ma ko kalo yera k'o ye tiɲɛ ye ko nka ko fili yera baara la fala ye
non tɛ ministre min bɛ mara kama wale hukumu kɔnɔna fala ye directeur min bɛ ale yɛrɛ kun ye bataki bɔ k'a ɲini préfet ni sous-préfet ni dugutigiw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan sigi sen kan yaasa kalo ɲini ni baara bɛ se ka kɛ bi nka an bɛ taa ministre so min bɛ diinɛ ni bato ani an ka laadaw timɛli kunna fala ye maa min bɛ yen n'a yɛrɛ bɛ diinɛ ni bato kunna n'o ye Gawusu ye an bɛ taa ka taa ale lamɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunungo sɔrɔ min ye Gawusu Keyita ye ale ye min fɔ Radio Mali la ka kɛ ni u ka lajɛ ye an k'o lamɛn. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. An bɛ an filaba bɛɛ lajɛlen fo ni waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Musa Baba, an sera yan an ma se yan basi la kalo ko lahalaya dɔn. I n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na kalo o kalo commission bɛ sigi ka kalo ɲini ni kalo yera kibaruya bɛ di. Mais n'i ye anw ka jate ta k'a lajɛ an ka kalo an bɛ kalo tile 28 de la bi. Donc sini de commission y'a décidé parce que an ka tile 29 ye sini de k'an bɛ sigi. Mais hadamaden baara de don ko bɛ Ala de bolo. Donc an b'o de hukumu kɔnɔna la an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko kalo yera Gawo a yera Jene mara la. Donc gouverneur ye an y'a ɲini gouverneur fɛ ni a yera o kuma la u ka sɛbɛn ci an ma min bɛ danganiya k'a fɔ k'a yera. O sɛbɛn cira an ma mɔgɔ 5 de y'a ye a mɔgɔ 5 bɛɛ tɔgɔ bɛ yan. O de hukumu na an ka komi région laban min tɛmɛra an y'a yira k'a fɔ ni kalo yera hadamaden baara de don an ka wuli kana an kana kibaruya di alisilamɛw ma. O de y'an nakun ye kana kibaruya di alisilamɛw ma. Ministre ka cikan don ko ka da Mali alisilamɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni sɛgɛsɛgɛli min bɔra ale ka jɛkulu yɔrɔ la n'o ye commission nationale d'observation du croissant linéaire ye k'a yirala bi mardi février kalo tile 17 san 2026 la ko kalo yira Mali fan caman. O de hukumu kɔnɔna la ko k'a da alisilamɛw tulo kan an bɛ kalo min kɔnɔna n'o ye sunkalo ye k'a bɛ daminɛ an fɛ Mali kɔnɔ sini araba kalo tile 18 février kalo san 2026. Donc an nakun ye kana ni kibaruya de da alisilamɛw tulo kan. Inshallah. Waati min o y'a sɔrɔ su kɔrɔbayara kosɛbɛ maa caman kun y'i da k'a fɔ ko sini ko sun tɛ yen maaw hakilila tigɛlen a ko ferekete yɛlɛmana n b'a dɔn bi k'a fɔ maa caman ma sun nka degun bɔra yɔrɔ jumɛn fala ye sunkaloma kɔnɔ jateli fili yera ye de sabula don min fɔra k'o ye sunkaloma kɔnɔ ye daminɛ don ye o de tun t'a don ye o fana la sa yaasa an ka se ka ɲɛ sɔrɔ o ko fana na fala ye Yusu Bagayogo ale ye diinɛ maaba ye a fana bɛ commission in kɔnɔna na kunungo sɔrɔ a ye min ɲɛfɔ télévision so la ka kɛ n'u ka baara kɛcogo ye an ka jɛ ka Yusu Bagayogo ale fana ka laseliw lamɛn. Ustaz Musa an bɛ fɔ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan an ka directeur national y'a fɔ cogoya min na ni ale y'an ka commission président ye baara nin ye adamaden baara de ye adamaden bɛ baara kɛ ka da i danyɔrɔ de la. Musa commission nationale bɛ yen ale sigilen bɛ ka kunnafoniw de fara ɲɔgɔn kan commission régionale bɛ yen commission locale bɛ yen nin bɛɛ lajɛlen ye commission nationale ka baarakɛminɛnw de ka jigin fo ka taa commune na. Olu minnu fana sigilen bɛ ka jamanadenw silamɛw de ka kunnafoniw makɔnɔ silamɛw de bɛ kalo ɲini misiri kɔnɔnaw la sokɔnɔnaw la zawiya kɔnɔnaw la bɔlɔn kɔnɔnaw la silamɛw bɛ kunnafoni ɲini k'a lase commission locale ma commune kɔnɔ k'a lase commission régionale ma fo k'a lase commission nationale ma wala an b'an sigi de ka kunnafoni ninnu fara ɲɔgɔn kan k'a sɛgɛsɛgɛ ka kunnafoni di jamana da i komi a fɔra aw ɲɛna cogoya min na k'a fɔ ko kalo bɛ ɲini tile 29 de la o ye kira ka laɲini o ye kira ka yamaruyakanw ye ɔ commission fana ka sigi bɛɛ bɛ kɛ kalo tile 29 de la kunnafoni bɛ di bɛɛ ma k'a fɔ ko sigi bɛ yen n'a ye kunnafoni sɔrɔ a y'a lase ɔ ni a ɲaɲina Mali cercle fan bɛɛ la commune fan bɛɛ la commission bɛ sigi yɔrɔ min na
préfet be yen, sous préfet be yen, maire be yen, gouverneur be yen, olu bɛɛ bɛ ka commission dɔw de diriger fo ka taa dugumala la. Musa commission nationale b'i sigi k'olu ka kunnafoniw de makɔnɔ fo 22h 23h fanga localité bɛɛ ka jaabi sɔrɔ o k'a fɔ k'a ma ye fan si walima an ka localité kelen t'a sɔrɔ min bɛ sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ko kalo yera commission bɛ sɔrɔ ka déclaration officielle kɛ n'a ma ye fan si fɛ fo ka taa se 23h ma an ye localité bɛɛ ka commission ka jaabi sɔrɔ a bɛ wajibiya commission ka wagati ka o kunnafoni k'o kunnafoni di ko officialiser k'a fɔ ko kalo ma ye Mali fan si tile 29 na o la kalo bɛ dafa tile 30 la Musa o de kɛra sunkalo makɔnɔ na a nana sabati k'a fɔ kalo kun yera 29 na koyi mais commission locale minnu kun sigilen don mɔgɔ de ma sɔrɔ ye min bɛ kunnafoni lase olu ma olu ka remonter k'a lase sanfɛ n'o dun kɛra commission bɛ déclaration kɛ ni base jumɛn ye commission locale ye kunnafoni min di ko kalo ma ye fan si fɛ baara bɛ kɛ ni o de wala ni baara kɛra ni o ye sini de bɛ kɛ Mali ka tile 29 ye nka ja o y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ olu kun y'a ye 29 tɛmɛlen na k'a fɔ ko kalo yera o le la ka kɛ dafa ye a kun kan ka sa siga de la mais comme an m'o kunnafoni sɔrɔ commission m'o kunnafoni sɔrɔ commission yi basé 30 de kan o de y'a to bi 28 a nana ye yɔrɔ dɔw la k'a fɔ ko kalo yera commission silamɛya bateau la belebeleba dɔ de ye sunkalo ye o la an t'an kulonkɛw la cogoya si la hali n'o yera 2h du matin de commission bɛ wuli ka fara ɲɔgɔn kan kana kunnafoni di mɔgɔw ma officiellement pour que mɔgɔw ka se ka labɛn sabati ka bɛn sini su ma cogoya min na Musa ni lahalaw de kɛra wa an b'a jigiya adamaden baara la ninnu tɛ ban la wa nin tɛ ko kura yɛrɛ fɛnɛ wa adamaden bɛɛ lajɛlen kan ka faamu ka dɔn k'a fɔ ko nin bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ wa laɲini tɛ wa hali fili yɛrɛ tɛ défaut fɛnɛ tɛ koyi nka baara kɛcogo peut-être an kun mago b'a la ka remonter cogo min na information ma remonter ten o de nana an bila ni lahala kɔnɔ o la Musa ka wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma an ka faamu ko ɲuman na k'a fɔ ko Ala ka batoba kalo dɔ de dayɛlɛ na silamɛw kan ka don a la ni nisɔndiya de ye an ka alimamuw an ka misiriwelelaw kabini nin wagati la diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka kunnafoni cari an ka misiriw yɛrɛ dabila kabi sisan ka micro dayɛlɛ kabiri sisan ka wele bila misiriw kɔnɔ ka mɔgɔw alerter k'a fɔ ko kalo yera walasa u ka se ka labɛnw sabati ka don sunkalo kɔnɔ cogoya min na inshallah. Yusuf Bagayogo nin y'ale ka laseli ye fala ye n'i y'a ka kuma lamɛn i b'a ye k'a fɔ ko majɛ bɛ baara in na ka sababu kɛ mun ye kalo n'o ye sunkalo makɔnɔ ye ale jateli n'ale la kɔlɔsiliw la fala nin fana ye tiɲɛ ye dɛ ni sunkalo yɛrɛ tɛ an ka san kalo tɔw u tɛ sɛbɛkɔrɔ ɲini dɛ u bɛ ɲini cogo min o de bɛ na ni nin ye fɔlɔ n'i ye Mali ta k'a jateminɛ fala ye farafinna jamana ka dɔgɔ mun tɛ jateminɛ kɛ Mali la kaloko la hali magankaw yɛrɛ b'a fɔ kuma caman ko Mali sigilen don gun min ka fala ye o bɛ Mali to a ka kɛ jamana ye jamana min a ka kalo yeli siga foyi tɛ a la a jɛlen don k'a sababuya kɛ a ka diinɛ matarafacogo ani an ka maaw ka baara kɛcogo n'o y'an ka maakɔrɔw ye fala ye so tun tɛ yen nɛgɛso kun tɛ yen mɔbili kun tɛ yen whatsapp kun tɛ yen o waati la baara in tun bɛ kɛ nka fala ye an ka maakɔrɔ dɔ k'an ma surɔ ko Bamako yan ko n ka maakɔrɔbaw fana ɲininka fala ye ko don dɔ la ko selikɛnɛ sigira midi dɛ cidenw sera yan waati min ko y'a sɔrɔ tile ganna kosɛbɛ nka ngabu dara maaw ye sun tigɛ ka taa selikɛnɛ jɔ fala ye ko kalo ko Mali kalo bɛ lajɛ fɛn fila de la fala ye dɔ bɛ se k'a fɔ sisan jamana dɔ bɛ yen n'o ye magankaw ye n'olu ye kalo ye anw bɛ sun an b'an jigi kɛ olu ye i n'a fɔ farafinna jamana caman b'i jigi kɛ Mali ye cogo min fɔlɔ walima i b'a fɔ ko fo e ka kalo ye i ka jamana kɔnɔ fala ye i bɛ danganiya o kan wa Mali ta o de ye hakili b'a la san dɔ la u ye a fɔ ko sunkalo kɛra tile 28 ye fala ye a don a ma nɔgɔya min ye Imam Diko ye o y'a sɔrɔ ale bɛ Haut Conseil kunna a ye min fɔ mɔgɔw ye a ko Mali ta ye kalo ɲini de ye olu y'a sɔrɔ maakɔrɔ minnu bolo u y'u sinsin o de kan ni kalo yera Mali la de Mali b'a ka kow jalatigɛ Mali sɛbɛnnen tɛ jamana wɛrɛ la Mali t'a fɔ ko jamana wɛrɛ y'a kɛ o taabolo bɛ yen kabi bi ko tɛ a don kɔni kuma gɛlɛyara nka a don min ye Imam Diko ye a y'o laseli kɛ k'o fɔ bɛɛ k'o bɔgɔrɔ dɔn sabula
fala tile mugan ni seegin dɔw taara selikɛ na o sunnen koyi o kɛra yan a ma mɛn yɛrɛ donc min kɛlen filɛ nin ye u ka yɛlɛma don baara kɛcogo la n'a ma ɲɛ k'a bɛ tan mugan ni seegin fana u ka n'u sigi mugan ni kɔnɔntɔn u k'u sigi yaasa ka se k'a dɔn k'a fɔ min don tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'o tɛ kununko ta in a ye maa caman kamana gan falayi kalo in ye silamɛ diinɛ kalo 9nan ye a sinsinnen don min kan i n'a fɔ silamɛw ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen hali n'i bɛna seli fana seli falayi i bɛ ŋaniya de siri k'a fɔ ko n bɛna na seli fana de seli n bɛna lansara de seli n bɛna na seliji de ta wa sunkalo fana a don fɔlɔ i bɛ ŋaniya de siri ɲinan n'ala ye n kɛnɛya n bɛ sunkalo sun a gɛlɛmanba ye o de ye falayi min ye diinɛ ye degun tɛ ale kɔnɔ ale kɛlen don ka lafiya kɛ ka kɛnɛ fɛrɛlenw sigi sen kan yaasa bɛ se k'i ka baara kɛ cogo min sunkalo tiɲɛ don maaw b'a fɔ ko yɛrɛminɛ don yɛrɛ tanga don k'i yɛrɛ kisi ko dɔw ma olu don nka sinsinnen fɔlɔ ye min ye falayi o ye ka ɲumanya kɛ i ɲɔgɔnnaw ye se tɛ minnu ye ka suntigɛ don olu ma min ye fantanw ka hinɛ olu la nin yɛrɛ de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kalo sigilen an bolo yaasa an bɛ se k'an ka batow kɛ an bɛ dugawu kɛ sa sunkalo ala k'a timɛko ɲuman jira an na ala ye ɲinanta jira an na a ka san wɛrɛ ta jira ani silamɛ caman na musoman bɛɛ lajɛlen na a musakaw ala k'olu nɔgɔya ala ka min ye lelatul kadiri su fana jira an na min ye silamɛw ye olu b'a la cogo min falayi kerecɛnw fana kan k'a daminɛ n'i ma fili sabula kununko premier ministre ka laseli la a y'o de fɔ a kɛlen ka taa feerelikɛyɔrɔw lajɛ a ko min ye diinɛ fila in bɛɛ ye falayi u bɛɛ lajɛlen ka sunkalo bɛna na tugu ɲɔgɔn kɔ o la sa an bɛ dugawu kɛ min yera sen tala falayi u k'u jija siɲɛ wɛrɛ a ka se ka corriger dɔ ka bɔ a la min ye batow ye olu bɛɛ lajɛlen ka se ka daminɛ bi sɔgɔmada in na nin kun ye an ka laseli ye ka kɛ kado ye k'a di minisiri mamadu kone ma k'a k'o fara a ka sunkalo o barajiw kan falayi sunkalo kelen in ale hukumu kɔnɔna na kayikaw fɛ yen min ye maa minnu bɛ yen ni jabɛti bɛ olu la barosigi kɛra olu kunna ka ɲɛfɔli kɛ u ye jabɛti yɛrɛ kun ye mun ye degun jumɛn b'a la u kan ka fɛɛrɛ jumɛnw sigi sen kan sunkalo in kɔnɔna na yaasa u ka se ka sun maakɔrɔw caman nana ka na lamɛnni kɛ jɛkulu min bɛ yen n'o sigilen don jabɛtitɔw ka tɔn kunna ale de ye nin baara in kɛ kayikaw fɛ yen min ye marabolotigiw ye olu fana nana maakɔrɔw ani maa bɛ yen ko jabɛti bɛ olu la u bɛ se ka sun cogo min o ɲɛfɔra u ye sangaw fɛ yen bagan feerekɛyɔrɔ kɛnɛ kura o sigira kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni bagan fagayɔrɔ saw fɛ yen yɔrɔ in kurumokarila ntɛnɛn tɛmɛnen min ye hectare 4 ye a sigilen don o de kan yaasa ka se ka bagan kɔni jɔlen a sen kan fo ka taa a fa k'a tila o bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bɛ a la yɔrɔ in kurumokarili la sa a yirala sa k'a fɔ ko min ye jamana yɛrɛ ye n'o ye san guvɛnɛri ye ni ɲɛsinnen don ka musakako ni sɛbɛnko ma o tun b'a kɛnɛ kan baara in a kuntala taara bɛn sefa wari miliyɔn 99 de ma banque mondiale ale de ye musaka in olu di ka se ka kɛ ka baara in kɛ n'an bɔra yen an bɛ taa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la kununko min ye général de division Ablaye Mayiga ale ye AES hukumu kɔnɔna na baara min bɛ yen bi n'o kan ka kɛ n'o ye sɛbɛn ye kuntilenna sɛbɛn ye ka kɛ ni jamanakuntigi sabaw ni capitaine Ibrahim Traoré ye général d'armée Abdurahmane Chani ani général Assimi Goïta olu ye baara min kɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'o yɛlɛma k'o kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ san kelen min tɛmɛna n'a Assimi y'o kɛ AES kunna k'o mɔnɔbɔ k'o kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye minnu bɛ se ka sigi sen kan baaraw ka se ka kɛ n'o ye sɛbɛn min dilantɔ filɛ nin ye sa ale kɔni a yira k'a fɔ ko baara belebelebaw nun donna a kɔnɔ AES yɛrɛ duloma belebelebaw sigira a kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ taabolo tun ye mara kɛlɛko ta nasira ye ale ni lakana ka taa se wolomasiri tabaw ni cɛfini tabaw faralen ɲɔgɔn kan jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ baara ni yiriwali baara sisan sa baara bɛna na di Burukina ma sa bɔlɔ minnu turu la ale bɛ se k'olu kunbɔ cogo min na o hukumu kɔnɔna na ko Burukinakaw yɛrɛ ye sɛbɛn in sɔrɔ u ye larawulili k'a la k'a fa siri k'a lajɛ ka ɲɛ u miirinabaw ye min ye nka o bɛɛ n'a ta jamana saba in n'o ye Mali Burukina Niger u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛn in kunna a ka se ka di capitaine Ibrahim Traoré ma ale k'a k'a ka kuntilenna n'a ka baara ye i sinsinnen san kelen baara kan premier ministre y'a jira sa k'a fɔ kɔni k'a dalen don a la k'a fɔ min ye sɛbɛn in ye a nana mafa ka se ka dɔw fara a kan hali bi min bɛ se k'a to bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ a ko o kɔnɔna na halisa premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la falayi kiimɛli kɛra kiimɛli min bɛ tali kɛ assise nationale ale wolola laɲini minnu na n'o ye laɲini 517 ye ka se k'olu sigi sen kan
a kun yira la sa k'a fɔ ko min ye laɲini 517 in na 55 olu kun taara ka kɛ teliya taw ye olu ka se ka ɲɛnabɔ cogo min ye 153 179 kan olu kɔni kun taara sa k'olu bɛ se ka kɛ ka waati wɛrɛw kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa jɛkulu de sigira n'o dilen don an ka mese ma n'o ye maître Amadu Cɛwulen Jara ye k'olu ka se ka o lawaleya kimɛliw senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara bolodaliw kɔni na 28 o sera ka sigi sen kan min ye 26 ye o bi sen na wa min ye baaraw yɛrɛ sa 153 min n'o olu dir'olu ma 16 olu banna pewu 100 siradala sa u bɛ bɛn 10 buruburu 46 ma 23 o bi sen na baara tɔw bɛɛ lajɛlen fana lakɔlɔsili bɛ ka kɛ o la sa olu kɔni b'a ɲini gouvernement fɛ a ka dɔ fara cɛsiri ni timinanja ka yaasa maaninfinw ye min laɲini o bɛ se ka sigi sen kan cogo min ye Amadu Cɛwulen Jara n'ale yɛrɛ suradonba ye avocat don fala ye jɛkulu ɲɛmaa ye a b'ale min bolo a ko olu ka baara kɛkun de ye k'a dɔn k'a fɔ nin fɔra ko nin bɛ kɛ nin waati in na gouvernement y'a kɛ wa ni min bɛ sen sumayalen don ka se k'o hakili lajigin o la ka munumunu salo kɛ togodaw ni marabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa ka se ka kimɛli kɛ san o san n'u ye baara kɛ ni min bɛ majɛ yira a la u b'o da jamana ɲɛmaaw tulo kan yaasa jamanadenw ka laɲini bɛ se ka sigi sen kan cogo min na premier ministre ko nin ye sɛbɛnba ye sɛbɛn min n'a b'a to gouvernement yɛrɛ fana b'a ka majɛw dɔn a kan ka tila minnu ta a b'olu dɔn wa a bɛ kuntilenna di olu ma a y'a ɲini min ye maître Amadu Cɛwulen Jara n'a ka maaw fɛ u ka to ka nin kuntilenna ninnu da u tulo kan yaasa majɛ minnu bɛ ministreso kɔnɔna na u ka se ka yɛlɛma ka kɛ sabati ye jamana ale yɛrɛ ma fala halisa général de division Ablaye Mayiga ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye premier ministre ye Union européenne n'o ye nanzaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye olu ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an fɛ yan n'ale bɛ cɛncɛn fo ka jamanaw kunna n'o ye Joao Gomes Gravino ye a ye ale bisimila maa kofɔlen sa ani maa min nana ɲɔgɔn fɛ o ye Ablaye Diop ye o nana ka na a jira min ye premier ministre la baro senfɛ sa Union européenne maaw y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni nana u bɛna Mali ale ni cɛncɛn fo ka jamanaw k'u senkɔrɔma dondoli baaraw kɛ baara ninnu bɛ taa kuntilenna min na k'olu ɲɛfɔ yɛlɛma minnu bɛna don a la ani kumaɲɔgɔnya bɛna sigi sen kan cogo min na min ye nanzaralakaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye fala ye ale bɛnnen don jamana 27 ma dɔw sɔnnen don cɛncɛn fo ka jamanaw ye nka dɔw murutilen don u ma dɛ o la sa taabolo min bɛ cɛncɛn fo ka jamana 3 min bolo n'o ye Mali Burkina Niger ye premier ministre ye o da o tulo kan u yɛrɛ y'a jira sa k'a fɔ ko olu bɛna jɛn ni o ye nka o fana b'a fɛ sa Mali Burkina Niger u k'a bila u kunna k'a fɔ ko min ye adamadenya tɔbɔtɔli siraw ye olu bɛna taa o sira fɛ bamancɛwale ni ɲugawale ani ka jamanadenw dɛmɛ sɔrɔ ko ta na sira fɛ Gravino y'a jira premier ministre la ka sa ko o kɔni olu ka taabolo 3 ye u ni gouvernement ninnu bɛ se ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na premier ministre fana y'a fɔ a ye taabolo min bɛ AES jamanaw bolo kuntilenna min b'u bolo ani Mali yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ka fɛɛrɛ min sigilen don sen kan n'o ye Malikura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a lawaleya sɛbɛn premier ministre da don o la u y'a jira sa k'a fɔ k'o sɛbɛn yɛrɛ olu kuntilennaba ye sabula olu bolo n'i b'a fɛ ka fɛn o fɛn kɛ bi i k'i sinsin o kan premier ministre y'a f'u ɲɛna fana k'a jira k'a fɔ ko nanzara jamanaw kan ka fɛn kelen bila u kunna fala ye kilomètre 15 o de bɛ olu ni nanzara farafinna jamana cɛ koyi n'o ye Gibraltar o fanfɛla ye k'o la ko an jagoyalen don k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa an bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ maa t'a fɔ maa ma i kuntilenna ni i taabolo ye nin ye nka min ye gɛlɛyaba minnu bɛ se ka kunbɛn an ka jɛ k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka baara kɛ Gravino a ko y'olu fana kuntilenna ye premier ministre ko k'a fɔ tɔw fana ɲɛna ko Mali Burkina Niger kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ale ka kuntilennaw olu dɔnnen don bi min ye tɔw ye minnu murutilen don u ma u k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'i ka kuntilenna don u bɛ bɛɛ bonya n'i ka hakɛ ani ka faamuya cogo ale ye premier ministre kunu fala ye halisa a ka baarakɛyɔrɔ la min ye Bamako jamanatigi ye n'o ye Titi Ɲare n'ale sigira Golo ka sibirijan tɛmɛnen ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la fala ye a n'a nɔfɛmaw caman an yɛrɛ terikɛ tun b'a la n'o ye Burama Sumano ye u y'a jira sa k'u nana ka na min ye fanga a bɛ baara min na bɛ ka na waleɲuman dɔn min ye cɛsiri ni fɛn minnu bɛ ka sigi sen kan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min a y'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka dɛmɛ bɛ gouvernement ye bi a b'u ye sini faso ale bɛ se ka taa ɲɛ cogo min premier ministre ye min ye Baba Titi Ɲare k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn dugutigilakaw ni kabilatigiw ni Bamako marabaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko wa fana k'u ka dayɛlɛlen don kuma o kuma n'u mago b'u la u ka na u sigilen don u b'olu de ka baara fana na min ye baara ɲɛ sa bɛɛ lajɛlen kun cɛla ni folikanw ye ale ni kumakanw ye ani bilasiralikanw ye ka ɲɛsin premier ministre ma ale ni ministre min sigilen don mara kama bɔli kunna n'o yɛrɛ fanga t'a ma mɛn général de brigade Issa
Usman Kulibali an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Fala ye ministre min bɛ Malikura ko kunna n'o o ye refondation ye ni ale ka baaraw banna pewu a jɔyɔrɔ kununko a y'o labila Dr Yaya Gologo ye. Bakari Traoré a nana sa ka na min ye laseli kɛ ka foli ni bonyamasegi kɛ ɲɛmaw ye olu min ye danaya da ale kan a ye Yaya Gologo yira baarakɛɲɔgɔnw na kununko ko o de bɛna baaraw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa ministre maa bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i bila Gologo ale ka hukumu kɔnɔna na sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko bɛnkan sɛbɛn k'a yira sa k'a fɔ baara minnu kɛra ka baara latɛmɛ u y'o fana fa siri ka sɔrɔ ka foliw ni tanuniw kɛ ɲɔgɔn ye. Yaya y'a yira sa k'a fɔ min ye Bakari ye u nana jɛ ka baara kɛ ko ye Fala ye sabula u mago na s'a ma waati ni waati a ka se ka bilasiraliw kɛ u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin waati min na min ye jamana yɛrɛ a mago bɛ a den bɛɛ lajɛlen na yaasa Malikura ko a bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye cogo min na minisiriso in ale kɔnɔna na. CNG Jani ale ni minisiriso min sɔrɔ sifin ni denmisɛnninw ka ko kunna bɛnkan sɔrɔla sa yaasa ka se ka kuma di maaw ma Fala ye bi an bɛ taa Sudu Baba n'o ye Moti ye Motikaw fɛ Fala ye ko a kɛra baara ye denmisɛnw minnu tun bɛ giriya kɛ u yɛlɛmana ka kɛ jɛgɛ mɔnnaw nakɔ sɛnɛnaw forobaaralaw dɔw sera ka o kɛ dɔw bɛ yen olu sigilen don nka min ye Moti CNC ɲɛmaa ye Fala ye a ko k'i sigi ko n ye ENA kɛ k'i sigi ko diplôme bɛ n bolo ko bi ko mɔgɔ bɛ taa olu fɛ ka taa f'olu ɲɛna ko ka baara créer k'ale ko baara bɛ yen baara créelen tɛ yen o maaw kana ban baara de la u ka wuli ka baara de kɛ ale bɛ o de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Usman Mahamani Mayiga ye an n'ale jɛra ka masala kununko an ka jɛ k'a lamɛn. Yani ka don kuma na an bɛ Ala fo k'a ka kira sɔgɔma barikada bi Mopti an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya fanba yɛrɛ Mopti mun bɛ Mopti jeunesse kan o ye employabilité de ye o ye jeunes ka baarako ye fɛn min ye jeunes ka baarako ye o gɛlɛyaba de bi an kan Mopti région kɔnɔna na ka sababuya kɛ jamana yɛrɛ taabolo ye bi inshallah an yɛrɛ dalen don an ka autorités la an dalen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ dans les jours à venir inshallah ni gɛlɛya a bɛ wuli parce que ka sababuya kɛ u bɛ ka baara caman boloda mun kun yɛrɛ ɲɛsin don jeunesse ma hali ni tali kɛ k'a lajɛ kununko an ka bureau national n'o ye an ka ɲɛmɔgɔ Sori Ibrahim Sise ne tun ma se ka masɔrɔ ka si Bamakɔ yen pour que ka taa président rencontrer président ka rencontre sen fɛ a ye mot dɔ employé a bɛ mɔgɔ la rassurer kosɛbɛ n'o ye k'a fɔ n'o mɔgɔ investira jeunesse la a bɛ n'a fɔ i investira jamana ka siniɲɛsigi de la vraiment nin mot ye le mot quand même qui nous assure beaucoup et puis n bɛ tila k'a fɔ n'o ye Mopti région sifinnakaw gɛlɛya min b'an kan k'a sababuya kɛ an ka autorités ka ɲɛbilababu caman ye ka ɲɛsin jamana sifinnakaw ma u b'an la rassurer sinon n b'a fɔ bref gɛlɛya min b'an Mopti sifinnakaw kan o ye baarako ta fanfɛla ye fɔlɔ jeune caman bɛ yen minnu bɛ giriya kɛ minnu bɛ hôtel baara ninnu kɛ bi ka sababu yɛrɛ kɛ jamana taabolo ye tubabuw t'an fɛ yen bilen o baara ninnu jɔlen olu jeunes kun bi o baaraw kɛ bi olu kɔni bi chômage la mais dɔw fana bi yen minnu bɛ ka baara wɛrɛw fana ladi par exemple giri dɔw kun bi yen mais bi olu bɛ ka investir n'o ye sɛ mara bagan maraw fo ka taa se maraîchage ma o yɔrɔ fana bi yen. fasodenɲumanya waleya la minnu yɛrɛ sera ka kɛ Mopti kɔnɔna na aw yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔna na. fɛn mun ye citoyenneté taabolo ye Mopti yan nɔ an Mopti jeunes an ye wulikajɔ caman kɛ wulikajɔ caman kɛra n bɛ se k'a fɔ jeunesse contribuera fɛn caman na n'o ye salubrités b'o la dɔndisɛnw b'o la fo ka taa se yirituruw ma citoyenneté cadre kɔnɔna na jeunesse i milite nin domaine bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se an bɛ ka ɲɛɲinini kɛ i n'a fɔ n ka kuma fɔlɔ la n y'a fɔ cogo min jeunes ka employabilité la baara ko ta fanfɛla la citoyenneté cadre kɔnɔna na an ye nin bɛɛ an bɛ ka nin bɛɛ ɲɛɲini na mais n bɛ se ka mun fɔ dɔrɔn kɛrɛnkɛrɛnnen na Mopti jeunes yɛrɛ di kosɛbɛ kosɛbɛ fɛn mun ye saniya côté fan fɛ citoyenneté hukumu kɔnɔna na saniya ta fan fɛ Mopti jeunesse yɛrɛ di kosɛbɛ fo ka taa se quartier la
concours de salubrité organisé à quartier là o salubrité ni bɛɛ kɛra sifinnakaw de fɛ citoyenneté hokumu kɔnɔna na. Ayiwa bi weleweleda jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin Mopti sifinw ma wulikajɔ sira fɛ u yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na ka se ka baara k'u kolo la. Hali bi Kasimu n b'i fo danti foli mun na n bɛ segin k'i fo k'i ni baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo danti foli mun na welewelekan min ne bolo ka ɲɛsin Mopti région sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma parce que une fois n bɛ deli k'a fɔ an ka rencontre caman na ko créer d'emploi ne ko il y a tellement d'emplois emploi kɔni ka ca a ti fɔ créer d'emploi mais an bɛ jeunes sensibiliser de parce que y a pas de sous-métier u ka baara kɛ welewelekan min bɛ n bolo n'i y'an ka région ta k'a lajɛ n'i ko Mopti yɛrɛ i b'a fɔ bagan mara dugu i b'a fɔ sɛnɛ dugu i b'a fɔ mɔni dugu bon donc ala ye nin bɛɛ d'an ma yan région kɔnɔ alhamdulilayi ni jeunes kɔni invité u ka baara kɛ car y a pas de sous-métier k'a fɔ ni kalan kɛ ni diplôme sɔrɔ n taara magistrature kalan kɛ ni kalan kɛ ESSEC kɛ ni FSJP kɛ o t'a la ka na n sigi ni ma service baara sɔrɔ n ti baara kɛ vraiment j'invite quand même la jeunesse u kana u bolo courager k'a fɔ ni ma fonction publique sɔrɔ ou bien ni ma service baara sɔrɔ n ti baara kɛ baara ma bɔ baara la ala ka baara di jamana jeune kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnna Mopti ka jeune bɛɛ lajɛlen ma baara min b'a nafa n'a nafalan bɛ bɔ baara mun na vraiment o kun ye n ka welewelekan ye ka ɲɛsin Mopti région sifinnaka bɛɛ lajɛlen ma ani ka tila ka dugawu don kɛ fɛn mun ye basigi bɛn kelenya ani lafiya ye ala k'a nati jamana kɔnɔ ka tila k'a nati Mopti région kɔnɔ. Fala ye Croix-Rouge ni o b'an fɛ yan Croix-Rouge soba yɛrɛ laadala san daminɛ o san daminɛ ale bɛ kunnafonidilaw wele hakilila falen baara minnu kɛra san tɛmɛnen kɔnɔ ani minnu na bolo minnu boloda ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ka kuntilennaw la Keba Jalo tun b'a kɛnɛ ka kunungo yaasa ka se ka kɔmasegi kɛ maaw ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na adamadenyaw tɛmɛli hukumu kɔnɔna na an ka taa o kɛnɛ kan. Kɛnɛ in ye ɲɔgɔn i n'a fɔ ko yɛrɛladiya kɛnɛ ani CICR bɛ jɛ ka min kɛ aw yɛrɛ fɛnɛ ni ce donc 2025 la Croix Malienne ye baara kɛ domaine caman kɔnɔ domaine min bɛ n'a fɔ ko protection migrants minnu bɛ na ni déplacés minnu bɛ na interne fara minnu bɛ externe kan donc a ye protection kɛ ka ɲɛsin olu ma. Rétablissement des liens de famille an b'o kɛ ni CICR ye domaine min fana bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko ka kundonyɔrɔ sɔrɔ abri an y'o caman fana kɛ domaine min fana bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko gestion des catastrophes ka ca donc inondation b'o la kɔngɔ b'o la épidémie maladiw b'o la mpox bɛ yen sisan o fana kɔnɔna la an ye dɛmɛ caman kɛ kɛnɛya kɔnɔna la. Donc jisanuma min fɛnɛ CICR a da don a la sisan o fɛnɛ kɛnɛ kan comme Croix Malienne ka représentation ni an territoire jateminɛ i t'a sɔrɔ ale ka ta ka bon dɔɔni ka tɛmɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ CICR ta kan parce que précisément zone de conflit accès kɛlɛ kɔlɔlɔ ye minnu sɔrɔ ale b'o yɔrɔ ninnu na donc an fɛnɛ y'an tɛgɛ lase yɔrɔ caman ma ka jisanuma di olu fɛnɛ ma donc n bɛ se ka n da don nin domaine dama dama la. 2025 kɔnɔna na Croix-Rouge ni o ye Croix-Rouge Malienne ni CICR ye an bɛ se ka min faamu o ye ko u ka baara an ka baara kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman minnu kun mago bɛ balo la minnu kun mago bɛ ji sanuma na ani minnu kun mago bɛ fana ka kɛnɛya siraw lasɔrɔ donc CICR ni Croix-Rouge Malienne an ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na an ka baara kɛra sababu ye ka mɔgɔ 2,000,000 ɲɔgɔn ka dɛmɛ lase olu ma ani ka dɔ bɔ olu ka degun na Mali jamana kɔnɔ 2025 kɔnɔna na gɛlɛya caman yɛrɛ kun bɛ diɲɛ kɔnɔ wariko gɛlɛyaw kun b'o la ani n'i ye Mali yɛrɛ ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a ye ko tajiko fana kɛra gɛlɛya ye maliyɛnw kan o kɔnɔna na Croix-Rouge Malienne ni CICR ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna na misali la an ye min kɛ o ye ko dɔgɔtɔrɔso dɔw bɛ yen walima
forage dɔw be ani somajepu ka jidi yɔrɔ dɔw be an ye fɛɛrɛ min kɛ o ye ka panow sigi olu yɔrɔw la o bɛ kɛ sababu ye population jamanadenw minnu be misalila Mopti minnu be Gao minnu be Segu olu baara ninnu kɛra yɔrɔ min na olu ka se ka ji sanuman sɔrɔ ka sɔrɔ u ma degun sɔrɔ ko taji tɛ o kɛra baara dɔ fana ye min ni carburant ko gɛlɛya donna ɲɔgɔn na an ye min fana kɛ o ye dɔgɔtɔrɔso dɔw be yen i b'a ye ko i n'a fɔ ko misalila urgence service misalila Mopti ani Gao an ye fɛɛrɛ min sigi sen kan o ye ka panow sigi olu yɔrɔw fana la o b'a to baara tɛ dabila ko courant tɛ an bɛ taa ɲɛ cogo min na cakɛdaw minnu bɛ yen i n'a fɔ ko kɛnɛyako ta fanfɛ i n'a fɔ ko jiko ta nasira fɛ ka taa ɲɛ ka baara kɛ ni olu ɲɛmɔgɔw ye cogo min na olu baaraw bɛ se ka sinsin ani jamanadenw minnu bɛ yɔrɔ gɛlɛnw na minnu bɛ yɔrɔw la kɛlɛ ni mankan wɛrɛw bɛ yɔrɔ minnu na olu bɛ se ka taa ɲɛ ka lafiya sɔrɔ cogo min na kɛnɛyako nasira fɛ ani jiko nasira fɛ. Yasa ka se ka yɛrɛmabila k'o ban an ka bɔlɔn kɔnɔna na kuma tɛ sirabaw kan ani an ka yɔrɔbaw la polisilakaw ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi poids minnu bɛ Bamakɔ yan sa mobilitigiw ni mototigiw bɛɛ lajɛlen k'i boliyɔrɔ dɔn min ye contrôleur général de police Yusu Kone ale ye a ka groupement maaw bila u ka maaw ladi ka maaw jɔ sira kan waati jan kabini janvier kalo ka se ka sira polisiw ka pont sanfɛlaw la ka mɔgɔw boli siraw yiriw la nka o bɛɛ n'a ta a yira k'a fɔ mototigiw olu b'u yɛrɛ kɛ mobilitigiw ye yɔrɔ caman o de o tɛ de an datɔ si an ye min o tɛ yan k'u yɛrɛ kɛ mobilitigiw ye fala ye Panama fana b'a dɔn k'a fɔ ale kɔni tɛ segin a kɔ a tɛ segin a tɛ ɲinɛ a ko kalo kelen forila ladili la k'a daminɛ janvier la ka na se sana ko ka lawaleyali kɛ fala ye u y'an gɛn k'an gɛn ka taa an ka moto bɛɛ lajɛlen minɛ a bɛɛ lajɛlen b'u bolo nin waati in na moto caman minɛna dɛ Panama ko nin ye pɔnw ye fala ye an ka bɔlɔn kɔnɔnaw an ka kin kɔnɔnaw maa minnu b'a ɲɛna k'u bɛna to u yɛrɛ ma tuguni ko nin y'o bannen ye Bamakɔ kɔnɔna na sago ye i tɛmɛ yɔrɔ i sigi yɔrɔ i ka baarakɛyɔrɔ sirabaw kan f'i k'olu ɲini k'olu dɔn sariya minnu bɛ yen i k'olu dɔn moto minnu kan ka boli sira minnu fɛ katakatani kan ka yɛlɛ pɔn minnu kan mobili minnu kan ka boli k'olu bɛna n'a bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi don nataw la fala ye ni maa sɔrɔla ko delili t'a la dɛ u ye kangari da ne yɛrɛ ko n kana taa delili kɛ ko n ka fɔ n ka pɛtipɛtiniw ye k'u boli yɔrɔ la fala ye wa mobili fɛn fɛn minɛlen filɛ nin ye ani moto k'u bɛna na t'u bɛɛ lajɛlen parce que kuma la fana i b'a sɔrɔ sotaramatigiw fana bɛ taa boli mototigiw boliyɔrɔ la dɛ tile ma quoi kuma tɛ pɔn quartier mali pɔn in soroba ɲami da don ne yɛrɛ kun ye polisiw ye tile fila in na u jɔlen don yɔrɔ dɔ la ne ye ɲininkali kɛ jaja nin de don o la fala ye k'u ye wulikajɔ min kɛ nin tile fila in na yaasa sirabakanw ka maaw bɛ se ka lafiya cogo min k'u ye moto 800 ne minɛ han janvier kalo tile 31 ka na se février kalo tile 14 ma o la sa sariya minnu sigilen don k'u tɛna na bɔ o kan han ko nin waleya min na to senna sabula polisi directeur yɛrɛ cunna kunun ko bɔlɔn kɔnɔnaw la fala ye ka taa yɔrɔw lajɛ ni kɔni ye pɔnw ye fɔlɔ nka u y'a yira kɔni k'a fɔ u kalekan ye min ye Bamakɔ kɔni sirabakankanaw bɛ to yen dɛ maa si tɛna na taa i sigi n'i ka karayogo ye maa tɛna taa mobili bolitugujugu kɛ ye tuguni wa min ye basigi ni lafiya ye bɛɛ lajɛlen ko k'i t'a la sabula ko maaw b'u bolo a kama su ani tile ni nin sera ka mɛn sen na u kana anw yɛrɛ ka wara ka sirafara la fala ye u kana ye koyi yen da kɔni feerekɛlaw yɛrɛ laban u bɛ sira tigɛ bi yɛrɛ kuma tɛ sunkalo daminɛ min filɛ nin ye u bɛ sira tigɛ kogo jɔra u ye kogo kɔni u nana kogo kɔfɛ donc min ye polisilakaw ye k'u bɛ nin baara de la o polisilaka kelenw fala ye kayikaw fɛ yen min ye contrôleur principal de police Tapa Uri Demba Diallo n'ale ye Kayi polisiso ɲɛmaaba ye directeur régional fala ye ale ye yamaruya di min ye wulikajɔ min n'o tɔgɔ dalen ko Kokajɛ su ani tile polisilakaw ka wolomali kɛ fa bɛɛ lajɛlen na o la sa min ye Kayi premier arrondissement polisiso ye n'o ye commissaire Dawuda Sise ye ale n'a ka cɛdenw ye wulikajɔ belebeleba kɛ fala ye wulikajɔ in senfɛ drogue biriki 151 a bɛ fɔ o ma ko cannabis u y'u tɔgɔ dɔn ka kari tɛmɛnen a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko ala ninakaw olu ka poste o yɔrɔ la maa caman de bɛ sigana kɛlen don olu la
nga polisilakaw kɔni sera ka min sɔrɔ nin waati na fala o ye maa 2 ye sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ olu tigiw kan ka tila k'u bila ka taa min ye tribunal tigilamaw olu ka bolo kan yaasa baara tɔ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na tapa n'a ka maaw ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri la fala ye nin de ye gawo ko k'a jɛ tapa uri dɛma jalo fala n'ale ye n'i ye zo ye a b'a fɔ k'i bɔ i ni cɛ in bɔra a bolo tɛ bin ka wuli han i kɔlɔsi a la dɛ ale t'i minɛ dɛ nka a b'a fɔ ko nin i terikɛ in vraiment nin jɛlen tɛ han o la ni polisiw ye zo minɛ u b'a fɔ k'a kana taa n'a ye tapa fɛ yen Kayi dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ani kɛnɛya da n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma halisa an bɛ taa sifinw ka fan fɛ fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fasoden ɲuman dɔ ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin CDM ma n'o ye Sɔrɔdasiw kɔkɔrɔmadon ni o tɔnjɛkulu ye n'o ye CDM ye Korotumu Tarawele ale yɛrɛ ye loti service ɲɛmaaba ye ale de kɔni ye min ye biriki n'o bɛ kɛ pavé ye o 1000 di CDM maaw ma fala ye ani sima ko yaasa ka se k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ baara in kɛ kun ye min ye o fana ka yiriwali baaraw boloda fala ye ka se ka sigidaw k'olu lasaniya k'olu baaraw kɛ Keba Jalo a tun b'o kɛnɛ fana kan. Ka ne to Chine y'a ye n bɛ to ka taa Gambiyɛnw accompagner u b'u k'u ka yɔrɔ dilan u ka yɔrɔ bɛ yen ni dibi b'a la u bɛ taa n bɛ taa panneau usine na u bɛ panneau san u bɛ lampadaire san donc du coup ne ye mulu ye ne ko ne bɛ nin san faso ye n ko mun bɛ ka kɛ Burkina pour que k'a kɛ donc ne ye 200 mulu san n ye appel lancé n ko ne ye 200 mulu san n'o y'a sɔrɔ ni mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ se ka fara ne kan ka dɔ fara nin mulu in kan maliyɛn den bɛɛ welela n ko ne kelen tɛ se ne kɔni ye 200 san donc n ye appel lancé a kɛra i b'a fɔ maliyɛnw sigilen don kan makɔnɔ donc maliyɛn bɔra fan bɛɛ fɛ ka na dɔw ye 200 mulu san dɔw ye 300 000 di dɔw ye 250 000 di minnu se ye 200 ye bɛɛ y'i seko kɛ maliyɛn nana fan bɛɛ fɛ promesse babaw talen don an ye i comme o bɛna continuer cogo min o tɛna jɔ ni ala ni alakira sɔnna ma donc ala y'a kɛ ne nana Mali la an ye lancement kɛ an ye baara daminɛ Bulukasunbugu mairie yɔrɔ la mais après baara jɔra donc o tanti ma mulu kɔni sera Mali la mais n t'a dɔn n bɛna mulu di mɔgɔ min ma parce que n ma mɔgɔ ye ne taara quartier à quartier ne ma mɔgɔ ye a ko ma i kɛ pewu mɔgɔ dɔ bɛ yen n'a ye ɲɔgɔn ye i bɛ mulu in ta ka d'a ma ale bɛ se a ka mɔgɔw bɛ se n ko d'accord parce que o caman fɔra ne ye ka tɛmɛ mais n bɛ taa n'u bɛ sigi an bɛ échanger n b'u ɲɛkun lajɛ dɔrɔn comme ne ye jamana baarakɛla ye a kan ka di mɔgɔ min ma n b'o dɔn donc n b'u ɲɛkun lajɛ dɔrɔn n dusukun tɛ sɔn ala y'a kɛ a nana ni n ye an y'an sigi an ni CDM président an ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn an tilala kuma na n ko tanti mulu ye ninnu ta di ninnu de bɛ nin baara kɛ donc n y'a ye dɔrɔn n ye confiance d'a kan tout de suite i comme ale y'a fɔ n ɲɛna cogo min na a ka kuma ma to ko ne ye confiance d'a kan dɛ mais n y'a ye dɔrɔn n yɛrɛ y'a dɔn ko nin de bɛ se ka kɛ o de la an sababuya yɛrɛ y'an bi pour que ka mulu di donc baara bɛ na continuer mɔgɔ tun ye promesse ta mɔgɔ tun ye promesse ta an mago b'a bɛɛ ka dɛmɛ na anw kelen tɛ se maliko de don fasoko de don donc nin ko daminɛnen de c'est comme an kun y'a kun tigɛ de mais sisan nin ko yɛrɛ daminɛna parce que baara de bɛna daminɛ donc mun fɔra ne ka danaya kama mɔgɔw tugura an kɔ o ye tiɲɛ ye maliyɛnw sigilen don Chine u pɛrɛnnen don ko k'u bɛ mansinw yɛrɛ de san ka d'a ma maliyɛnw bɛ Angola u pɛrɛnnen don k'u bɛ mansin san ka d'a ma diaspora ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ye bɛɛ ka ci lase président ma a ka bureau kɔnɔ a ka d'aw ye a ka kɛ cogo min na fana a ko a bɛna baara kɛ ten cogoya la an bɛna an ka mulu ta an bɛna di CDM ma wa an tɛna taa dɛ ne ko ne t'a baara ma sɔrɔ mais ne bɛ nin suit de u nɔfɛ ne ka mɔgɔ bɛ yen k'i tun ye promesse ta ne ye i ka na n'i ka dɛmɛ n'i bɛ se ka na n'a ye président fɛ yen directement o bɛ bɛn n'i bɛ fɛ hali ne k'i accompagner n bɛ n ka temps bila a kama n bɛ nin bila parce que nin ye maliko de ye n'i bɛ Mali fɛ i ka 200 bɛ taa nin da fɛ donc an ye bɛɛ wele. 1000 mulu avec donc u b'a bila mulu mun kɔnɔ donc a nana o 1000 de ka di ko o bila yan fɔlɔ. n'an bɔra CDM na an bɛ taa Tomiyankaw fɛ yen min ye danbe ye ale baara kun sigira sen kan Kurumukari la pewu
tumia sanani kɔnɔna na sa danbe in a y'a to musow ni npogotigiw olu ka se ka baara ɲɛnamaw kɛ u yɛrɛ ye wa a y'a to fana min ye yɛlɛmaba fana donna kow kɛcogo la danayaw k'olu don maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa caman bɛ bi olu ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ danbe in ale hukumu kɔnɔna na Tomiyankaw y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye international medical corps ye a ye baara min k'u fɛ yen a y'u nafa musakaw olu bɔra Kanadakaw olu bolo Maɲinakaw fɛ yen nin waati na sa a yirala k'a fɔ Fala ye ko musojigiso o tɛ so ye han sabula olu ka dɔgɔtɔrɔso bɛ yen n'o ye Asako ye san o san ale bɛ baara kɛ a ko muso 500 ɲɔgɔn ko o de kɔni jiginni baaraw sera ka kɛ olu fɛ yen nka o ye min lakɔlɔsi fana Fala ye sokɔnɔnaw fana na muso bɛ taa jiginni kɛ ko kɔni ko nin y'o kɔnnen ye muso ye CSCOM to yen ka jigin so i bɛ 2000 sara ni m'a sara kɔkɛ b'a sara wa fana k'u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan jiginni so o kɛbaw k'olu yɛrɛ fana ladɔnniya k'a yir'u la k'a fɔ ko a ko tɛ se ka bɛn tuguni an sɔngokaw fɛ yen maa caman ye an wele kunun ko k'a yira sa k'a fɔ ko jolidi ko baaraw sigira an sɔngokaw fɛ yen Fala ye min ye jolidi in ye ale bɛ tali kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la sifinnakaw olu de y'o baara sigi sen kan maa 50 ɲɔgɔn ko olu kɔni bɔra sa an sɔngo denmisɛnninlakaw fɛ yen ka sɔn k'u joli di nin waati in kɔnɔna na u ka maternité mɔgɔw ma yaasa u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min na sabula a yira k'a fɔ kuma caman dɔgɔtɔrɔso ma u bɛ welewelemada kɛ ko joliko dɛsɛ bɛ yen joliko dɛsɛ bɛ yen o la sa sifinnakaw yɛrɛ y'a fɔ sa ko bɛɛ lajɛlen ka na i joli di baara bɛ se ka kɛ ni a ye cogo min na dugukoloko ta nasira la Fala ye minisiri min bɛ dugukoloko kunna sa ko titre foncier baaraw daminɛna han sɛbɛn tali n'o ye Imran Abdulaye Ture ye a ko kin minnu bɛ yen n'olu kan ka u ka baaraw labɛn sa ka t'u ka sɛbɛnw ta Medinekura b'o la Banangabugu Zerni Kalabankura Sud Extension Kalabankɔrɔ Plateau k'olu yɔrɔw kɔni bi na olu ka bila u kunna sa ka fɔ k'u ka titre foncier bɛ se ka bɔ ka di u ma o hukumu kɔnɔna na sa maa minnu bɛ yen n'olu welelen don ka taa nin baara in kɛ domaine direction kɔnɔna na Fala ye n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa i ka taga n'i ka demande ye ni timbre b'o la dɔrɔmɛ 100 timbre o b'o sanfɛ i bɛ taa n'o ye Bamako domaine kɔnɔna na o mana tɛmɛ ka bɔ yen sa a fɔ ban ko i ka copie certifiée n'o o y'i ka dugukolo sari sɛbɛn nafolo min dir'i ma i bɛ taa n'o fana ye certificat min fana bɛ yen n'o bɛ se ka réquisition fana kɛ jamana ɲɛmaaw fan fɛ o lakodɔnnen ɲɛbila di i bɛ taa n'o fana ye ka taa fara i ka carte d'identité kan ani photo 2 a tɔ n'i sera yen u na o bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i n'a musakaw kin minnu welelen don nin kɛnɛ ka Fala ye k'u k'u jija yaasa baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ minisiri ka secrétaire général Amadu Mayiga ale yɛrɛ ye chevalier de l'ordre national ye kurun dɔ ko dafirila Debo ale sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔn ka a kun bɔra ye k'i kunda min ye Moti sugu kan maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko kurun min kɔni dafirila Fala ye musow ni denmisɛnw de ka ca la sabula fiɲɛkolo fandanbada de wulila kabi kunna siniko min ye Debo sanfɛla la maaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko minɛnw caman kɔni tiɲɛna ɲininiw bɛ sen na yaasa ka tila ka kimɛli kɛ nin kurun in dafirili la an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw olu daminɛ Ala ye ekɔliso olu ɲɛnabɔli so min sigilen don jamana kɔnɔ yan n'a bɛ fɔ a ma ko Senu olu barosigi tun b'u fɛ san o san u b'u ka dayɛlɛ yaasa u ni kalandenw bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn cogo min sanayɛlɛ kalanso minisiri ani ɲinini minisiri n'o ye Burema Kansa ye Dɔngɔnɔ ale tun bɛ u cɛma ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra kunun ko Senu yɛrɛ a jabala la ale tɛ kabala de ya Famara Berete ale taara ye a ye min sɔrɔ kalandenw kɔni ko jɛlenya ni tilennenya baara min daminɛna k'u ka to o kan u ka musaka ko ani olu yɛrɛ bɛ se cogo min na ka u ka lafiya sɔrɔ bɛn ni kelenya kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnya o min bɛ u ni Senu cɛ o fana ka sinsin i n'a fɔ a daminɛna cogo min baara bɛ ka kɛ tilennenya min ka Fala ye ko ka o sinsin Famara ale ye min sɔrɔ an ka jɛkɔw filɛ ka kuma dayɛlɛ o ni kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ko journée de porte ouverte nin y'a ta ko filanan ye sanfɛ kalandenw ka kɔɲɔ ɲɛnabɔli cakɛda Senu bɛ nin barokɛnɛ nafamanba in sigi yaasa ka kuma Senu ka baaraw ye jumɛn ni jumɛn ye Senu bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ kalandenw ka lafiya kama ani ka kuma di kalandenw ma u k'u hakilina ni ɲininkaliw bɛɛ lajɛlen kɛ Senu ka baaraw kɔnɔ ka faamuyali bonya nin barokɛnɛba in ta ko filanan ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana sanfɛ kalanw ni ɲinili minisiri bolo professeur Burema Kansa ye Mali étudiant ka bɔ Bamako ka bɔ Kulikɔrɔ ka bɔ Sikaso ka bɔ Tɔnbukutu
olu ka na u ka na senu dɔn parce que senu bɛ yan nɔ olu de kama pour que olu ka kalanko a ka se ka ɲɛ sɔrɔ kosɛbɛ condition ka créer minnu b'a to olu ka logement ko u ka dumuni ko u ka allocation financière ko hali ka taa u ka sport ko a bɛɛ ka se ka ɲɛnabɔ yan nɔ o cadre kɔnɔ comme baara de don effort caman bɛ ka kɛ mais a bɛ se ka kɛ a bɛɛ dafalen tɛ bon étudiants dun olu de b'a condition ninnu bɛɛ kun u ka n'a ɲɛfɔ olu yɛrɛ fɛ mun de bɛ se ka kɛ pour que baara in ka se ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan donc journée porte ouverte a objectif ba ye o de ye. Senu ɲɛmaaba ka kɔrɔfɔw la ko nin waati laban ninnu kɔnɔ Senu ye fɛlɛ caman de bila sen kan ka se k'u ka dayɛlɛ kalandenw ye kalandenw k'u ka baaraw faamu o baarakɛminɛnba dɔ ye Senu kibaru yɔrɔ mun na ni sanfɛ kalandenw bɛ u ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Senu ka baaraw bɛɛ kan. An ye an ka baarakura dɔ sigi sen kan n'an b'a fɔ ma Senu kibaru parce que an y'a ye k'a fɔ ni bɛn ni rencontre ni a bɛ bɛn sinsin an ni ɲɔgɔn cɛ et puis an bɛ ka baara min kɛ k'a yira o la fiɲɛ t'a la en toute transparence walasa u ka dɔn yuruguyurugu t'a la donc an ye o Senu kibaru mun lancer écoleden b'a to a ka so i bɛ Sikaso i bɛ Kidali i bɛ Gawo Tombouctou i bɛ an ka plateforme kan 3600 i b'i ka numéro matricule don ka n'i jɔgɔ sɛbɛn ka na jamu sɛbɛn i b'a fɔ n bɛ ka kibaruya ɲini n ka bourse de kan n'o ye san 2024 ye i b'a ci et an ka système b'a traité en 1 minute a bɛ jaabi ci ma k'a fɔ i ka résultat yɛrɛ mana Senu na yarɔ o tɛ Senu nɔ ye donc ni résultat mana i tɛ se ka bourse sɔrɔ donc an y'o mun sigi sen kan et puis a b'a yira anw fɛnɛ na an minnu bɛ Senu na écoledenw dɔrɔn tɛ même anw fɛnɛ a bɛ se ka kɛ dɔw ka résultat ma na mais kɔfɛ u ye réclamation kɛ i b'a sɔrɔ anw yɛrɛ ka niveau la o baara dɔw ma se ka kɛ donc a b'anw permis fɛnɛ an k'a dɔn baara min bɛ sen na n'o ma kɛ an fɛnɛ bɛ o corriger. An m'a wɛrɛ la k'a fɔ nin journée porte ouverte in kɛra dayɛlɛlen ye bɛɛ ma kalandenw y'u ka hakilinaw ani ka ɲiningaliw bɛɛ lajɛlen kɛ Senu ka baaraw fɛ wa jaabi ni ɲɛfɔliw caman kɛra kalandenw ye Senu ɲɛmaaso maaw fɛ u ka wulikajɔw kan. Tuma dɔ la i b'a sɔrɔ à 4h du matin bana bɛ wuli dɔ la mais mɔgɔ si tɛ yɔrɔ in na étudiant de kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka taa n'a ye kɛnɛma ka taa solution ɲini n'olu bɛ se ka o ko kɔni ɲɛnabɔ solution do o bɛ taa sɔrɔ a la awɔ fana ni olu bɛ se ka bourse dɔ fara bourse fana kan o fana ka wusa parce que bourse ko fana ka dɔgɔ dɔɔnin. Bon, étudiant do fana bourse t'olu bolo n'olu bɛ se ka o ko fana ɲɛnabɔ voilà mun ka jugu bɛ yɛrɛ o ye an ka tagali ko ye bisi ko ninnu bisiw ka dɔgɔ bisiw ka ca wa fana n'i bɛ taa bisiw fana n'i ma taa kɔnɔ i t'a sɔrɔ wa kuma dɔw la yɛrɛ bisi bɛ na a bɛ fɛ a bɛ taga to an bɛɛ bɛ to yan nɔ an bɛ tila ka taa retard la parce que heure mun b'a la. N'olu bɛ se ka sigi o ko la ou bien ka bisi wɛrɛw ɲini ka fara ɲɔgɔn kan ni quartier kelen yɛrɛ bɛ se ka bisi kelen sɔrɔ pour que étudiants bɛ se ka taga école la direct la o fana bɛ na diya n ye. Kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen u ka procureur kunun ko ale tun bɛ kibaruya dila kibaruyadu min n'o kɛra écoleden min n'o ye Abulayi Ba ale ka fatuli ye février kalo tile 9 sanayɛlɛ kalanso min tɔgɔ dalen don Cheikh Anta Diop la Dakarikaw fɛ yen u y'a yira Falayi ko polisi ma se kamalen ma han ko a y'i to étage 4 de la tasuma de kun mɛnɛnen don yɔrɔ la k'i fili ka bin o de ye joli jigin a kɔnɔ k'a fa n tɛ ko maa bolo ma s'a ma procureur ale y'o kibaruya di k'a yira sa k'a fɔ ko tasuma bolilo o de ɲɛ o de la a cunna sa binna Falayi o conférence de presse kelen kan yen u taara kunnafonidila dɔ minɛ han aha wɔlɔfɔ ka kunnafonidila télévision soba yɛrɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko cɛ ni cɛ ka jɛ ani muso ni muso ka jɛ ko olu dɔw b'o o ko o kibaruya kɔnɔna na u ka gendarme minnu bɛ yen n'olu bɛ gendarme fini don u tun bɛ ka kamalen ɲini u taara minɛ procureur yɛrɛ ka conférence de presse kɛyɔrɔ yɛrɛ la kununko Dakarikaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na
ko sabula maa caman de bɛ fala ye u bɛ cɛ ɲini ka di cɛw ma ka muso ɲini ka di musow ma jɔyɔrɔbaw b'u bolo télévision baarakɛlaw caman b'a la ale ni tɔgɔtigibaw olu b'a la sɛgɛsɛgɛli kɔni daminɛnen n'o Dakarikaw olu fɛ nin waati in na halisa Senegali sɛbɛn min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Jeffrey Ashpine ale ko k'a ma ban woyi fala ye sɛbɛn min bɛ yen sa ni o bɛ Américain ka nin milliardaire ba in kun kan Karim Wade ni ale ye Abdoulaye Wade denkɛ ye ko ale ni Alassane Dramane denmuso n'o ye Nina Keita ye a n'a ka balimamuso dɔ den ko olu kɔni de jɛra sa u tɔgɔ yira sɛbɛn in na ko ye fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa kɔni t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ maa tɔgɔ fɔlen fila ye n'o ye Karim Wade ni Nina Keita ye k'u kɔni ko k'a fɔ k'u jɛra ka baara kɛ nka min bɛ yen ko o tiɲɛ ye Alassane ale denmuso in fala ye n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye Jeffrey Ashpine ka sɛbɛn kɔni kɔnɔna na ko dogo tɛ min na ko a ye wuli ka jɔ kɛ yaasa Karim Wade bɛ se ka bila cogo min waati min na san 2015 Karim Wade kun bilara kaso la san 6 kaso ko sabula wari nɔgɔlenw a y'olu ta k'olu jɛya n'a b'a fɔ ma ko blanchiment k'o baara kɛ wɔlɔfɔw olu fɛ yen Côte d'Ivoirekaw fɛ yen u ka minisiri min bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna a y'a jira ntɛnɛn ko min ye Côte d'Ivoire ye k'a taara bɔ pétrole ale kuruba caman kan min bɛ se ka taa se i yɛrɛ ma sa u b'a fɔ ma sa ko miliyari 1.4 baril ko u y'o de sɔrɔ a y'a jira sa ko kɔni bɛna Côte d'Ivoire dɔ fara a ka sɔrɔ ko kan kuranko ta na sira fɛ ale ni min ye taji ka se k'olu fana sɛnsɛn ka baara kɛ ni o ye k'o di maaw ma k'a bɛna dɔ fara o dalawuri kan Ghana jamanakuntigi farafinna kɛnɛyatɔma ka lajɛ senfɛ Union africaine na a y'a jira k'a bɛna Nations Unies ladɔnya fala ye ko jɔnya wale min taara ka ɲɛsin farafinna ma ko a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini maanifinya k'a ye o tiɲɛ pewu min ye lajɛ in senfɛ n'o kɛra Addis Abebakaw fɛ yen John Dramani Mahama y'a jira sa k'a fɔ ko a bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin min ye farafinna ka kɛlɛyatɔma o de bɛna dɛmɛ yaasa tiɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min jɔnya wale min taara ka ɲɛsin farafinnakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fanfɛ bolo fɛ degun min ye an sɔrɔ a bɛ se ka latilen cogo min na John Dramani Mahama a y'o fɔ Ganakaw fana fɛ fala ye Irisilakaw ka maa dɔ ko ale bolila han maa kofɔlen ko waati min na a tun bɛ Gana ale kɔni ni nbugusow tun bɛ jɛ an lamɛnbaaw ka hakɛ to a y'o fana jɛ senfɛ sa lunɛti min tun b'ale ɲɛna fala ye jaw bɛ jatali de kɛ a seginnen ka taa Irisila tuma min a y'o kɛ porno film ye k'olu bila jaw sanfɛ fala ye Irisilakaw ko sa k'olu kɔni bɛna cɛ in n'o ye maa kofɔlen ye k'u bɛna ɲini Irisilakaw fɛ k'u ka se ka kamalen bila ka na cogo min na u ka minisiri min bɛ yen n'o ye Ghana minisiri ye ni ale bɛ technologie ko kunna ale ye Ghana lasigiden wele Irisila lasigiden wele ka kuma in ɲɛfɔ a ye o la sa Ghana kɔni ko sa ko ale bɛna fɛɛrɛ bɛ sigi sen kan Irisikɛ in a bɛ se ka lasegin ka na cogo min na ka na kiiri ko yalama ko min ye Irisilakaw bɛna sɔn o ma wa don nataw bɛna o yira an na Gambikaw ka yɛrɛma hɔrɔnya o ye bi ye bi arabadonya in na sa n'o ye février kalo tile 18 ye nka o masuruna u ka jamanakuntigi n'o ye Adama Barrow ye fala ye ko ale fana b'a fɛ k'i kama jamanakuntigiya nɔfɛ siɲɛ sabanan décembre kalo nata ye tikɛ nin ko k'an ka taa nin kalata sugu de la e ye fanga ta a bɛ sariya sɛbɛn kɔnɔ ko tako 2 k'i kana tɛmɛ o kan sabanan e bɛna constitution yɛlɛma k'i sigi tuguni ayiwa nin ko ye ko min ye maa kofɔlen fala ye u y'a jira sa k'a fɔ ko n'a ma farati k'a bɛ kɛ yaya jami ɲɔgɔnna y'u bolo dɛ ale yɛrɛ a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen na yaasa a ka tako 2 in mana ban sabanan k'o mɔnɔbɔli kɛ République démocratique du Congo kaw fɛ fala ye olu ka minisiri min bɛ yen n'o o kun ɲɛsin u ka jamana ni jamana cɛsiri la ɲɛfɔ minisiri ma n'o ye ministre d'État ye baarako kunna ale ni jamana kɔnɔna lakana ko ala y'a ka kalifa minɛ a la Istanbul kaw fɛ yen maa kofɔlen kunnafonidila yɛrɛ don fala ye a ye baara kɛ politiki fana na sira fɛ nka bi in na kɔni a ye baaraba minnu kɛ Congo o ni ye ale kɔni ka soma yɛlɛmali ye Inde kaw fɛ yen Emmanuel Macron ale kunbɛra min ye Inde kaw olu fɛ yen u ka premier ministre fɛ k'a jira sa k'a fɔ k'olu kɔni b'a fɛ sa o ni Inde ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ bolo ɲɔgɔn min kɔnɔna na France b'a fɛ ka minɛnw san o ye n'o ye Rafale ye o 114 ka taa se Lancer iya k'o bɛɛ lajɛlen san Inde jamana bolo Ethiopie kaw fana fɛ yen min ye Turki jamanakuntigi ale kunbɛra Abiy Ahmed fɛ n'o o ye Ethiopie premier ministre ye ale Erdogan ale bisimila a bɛ taamalaw fɛ taama in bɛ tali kɛ mun na sa min ye Turkikaw ka lasigiden so dayɛlɛli Addis Abeba kɔnɔna na fala ye ko san 100 de ye ɲinan ye san 100 ɲɛnajɛ in na sa ale kɔni taara ye sa yaasa u ka bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka sinsin cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana filaw kan ka se ka baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ethiopie ale ka se ka wuli ka jɔ kɛ Somalikɛlɛ o bɛ se ka ban cogo min na u ye o kumaw fana fɔ
robiri ni ale ye fere kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen sen kan sa n'o bɛna kɛ maa mara yɔrɔ ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka gɛn ka bɔ Amerikɛnw fɛ yen maaw kɔni wulila k'u jɔ sa k'u ti jɛn ni o yɔrɔ in sigili ye maa 1,500 k'u bɛna olu de cɛ ka ko o yɔrɔ in kɔnɔna na nka dugudenw caman wulilen don bi Amerikɛnw yɛrɛ fɛ yen ko baara in kana kɛ ko sabula ko ni kelen kɛra ka ban k'a bɛna sigi yɔrɔ wɛrɛ o de bɛna sɔrɔ a ko la jamana fan wɛrɛw fɛ k'u ti jɛn n'a ye ko sabula ko a bɛna kɛ i n'a fɔ jɔnya waleya ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ degun kɔnɔna na États-Unis kaw olu fɛ yen Coupe d'Afrique n'o ye CAN ye fala ye kafu farafina kelenya tɔnba farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ale ko sa ko san 2026 ta ko bɛna kɛ jamana 3 kɔnɔna na Kenya ale ni min ye Tanzanie ye k'u bɛ fɛ k'a di olu de ma fala ye nka min ye kafu ye a y'a yira sa k'a fɔ ko jɔrɔna b'a a la lakanako ta sanfɛla la ka bɔ Kenyakaw olu fɛ yen a ka lajɛ senfɛ sa kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma yaasa ka se ka kumaw bɛɛ lajɛlen ban sa u bɛna n'a lajɛ ni jɛrɛ in yɛrɛ n'u tɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ kafu ɲɛmaw o y'olu ka laseli ye farafina tɔnw ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ka fala ye Stade Malien ale bɛ quart de finale la kunungo Egypte kaw fɛ yen n'o ye kafu yɛrɛ faba ye u ye lajɛ kɛ ye ni ye jɛkulu ni jɛkulu minnu kan ka bɛn jɛkulu 8 minnu tora sa olu kɔni ka quart de finale tirage kɛ ni Ala sɔnna ma min ye Stade Malien ye ale kɔni ni Mamelodi Sundowns olu de bɛna bɛn ka bɔ Afrique du Sud kaw fɛ yen wa jɔnjɔn de b'olu fana bolo fala ye taali bɛ kɛ Afrique du Sud sigili bɛ kɛ Bamakɔ ya stade entraîneur ko k'a labɛnnen don ko ni Ala n'a kɛra sɔnna ma k'u na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ wa min ye anw ye n'an gagné fala ye demi-finale ani maa min bɛ bɛn ali ale ni Espérance n'o ye Egypte kaw ye ani ni Tunisie kaw n'olu min ye se sɔrɔ o la fala ye ne Stade fana ye se sɔrɔ ani Mamelodi Sundowns ta la olu de bɛ bɛn demi-finale la an bɛ dugawu kɛ sa Stade Malien halisa Ala ka se di u ma ni jɔnjɔn in ale kɛnɛ ka san kɔni a kɛra Maliko ye a bɔra pewu Stade dɔrɔn ka ko la an bɛ hakililajigi kɛ fala ye coupe CAF n'o ye coupe confédération africaine ye Stade tun y'o ta san 2009 san o kɛra décembre kalo tile 5 Stade Malien an bɛ se k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ko ninnu na nka min ye nin kɛnɛ in kɔni sɔrɔli kabini fɛn kɛra Coupe d'Afrique kɛra Ligue des Champions ye 97 nin ye Mali tɔn siɲɛ fɔlɔ ye ka se nin yɔrɔ in na n'o o ye quart de finale ye fala ye ko jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ kafu mɔgɔw fɛ kafu mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲɛbila sɛbɛn ye ko k'o c'u ma sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɛlen février kalo tile 5 tɛmɛnen kɔfɛ Sidibé Mayiga sa ale y'a yira kafu mɔgɔw la sa k'a yira k'a fɔ ko assemblée générale o bɛ se ka bila sen kan mars kalo nata o tile 2 min ye sigili ye ka kɛ fédération bureau kura sigilen fala ye ko bɛ bila sa dimanche n'o o ye avril kalo tile 19 san 2026 nin ye jaabiw ye minnu dira kafu mɔgɔw ma ale ni FIFA mɔgɔw u ka lettre ale kɔfɛ u b'a yira sa ko fédération bureau sigi kɔni a bɛ ka sɛnsɛn ka na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira u ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ sa sunkalo Ala ka tibe ko ɲuman di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka musaka nɔgɔya Ala ka bato nɔgɔya an ye min ye Ala kota Ala labato min na k'a kɔnɔna na ale ni Ala ɲɛsiranya baara min na k'a kɔnɔna na saraka min na bɔ a kɔnɔna na Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ka sunkalo bam hɛrɛ la i n'a fɔ a donna hɛrɛ la cogo min na kalo ko fala ye an ka hakili to a la zen an bɛɛ t'a jate bɛɛ b'a jate kɔrɔlen ale bɛ jate don o don ayiwa Ala ka waati wɛrɛ yira an na